بيورنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيرا بسوي هجريا باكلاني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ربيع الأول من هجرة سانكالو سبنا بسوي أمغاني كلناي ميلاد النصارى وكجاتي بافلاني مغاني كله سانكالو تانا بيسونيو مغاني ولون فلاناي أمبي داود بن مسجد رجاء غمبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما صدقات للفقراء والمساكين إلى غير الآية. من يدرسوا تمنيني آية جاكا دون يورو أنكمنا أتورا فلادي ولون فلانا أني شجنا أني دون يورو وورو أنكمنا أوكا كونو بي ولون فلانا يموني وفي سبيل الله. وفي سبيل الله فمنهم القجات الذين لا حق لهم في الديوان. في سبيل الله جهاد كلا منهم بجهاد لا بيت المال مسرى شيء ويه ni baitul mali masara shigi we o jahadu kelawo jakka beta kaduma akera sa uyere de kam musaqado nu beta jahadula akera sawa kayele nan kan feunde sa kaduma nu be yeluka kata jahadula akera sawa ka kelemina unde sa kaduma uka jahadu kenai jakka bedo jahadula. Ahmad ibn Hanbali ani Hasana ani Ishaqa uluko fi sabilillahi ko hiju bedo ala ko fantando ambese ka jakka dama akata hiju kenai ko obedo fi sabilillahi kono. Meminye imamuna Malik rahimahullah ani Abu Hanifa ani Shafi'i uluko hiju te do fi sabilillahi kono ko parce que fanta hiju tanke ni seta hiju make aleka fardaye janko anna fo ko anka jakka dama kata ka farda bo kana parce que hari Ahmada ibn Hanbali na ko hiju ako farda hiju de ko men nafila hiju kwante jakka di mo ma ko akata nafila hiju ke ko me farda hiju ambe jakka de fanta makata farda hiju ke me Malik yani Abu Hanifa ni Shafi uluma soma uko wani fanta hiju makake farda janka ni fantando hiju makani hiju taka farlaye janko na fuanka na fulo dama kata farda buakana o fana tentelen kofe don ko ka kuma sahale hiju te do fi sabilillah kono hari har farra hiju ate do fi sabilillah kono jakkate di mogoma ko abeta hiju kenai ate do akono
kuma min sahara nu o farla fi sabilillahi ka o ye kala ɲini de doni ɲini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ako doni ɲini na o ye fi sabilillahi de o ye jahadu do de an be jakata ka di doni ɲini na ma aya bo aya de la aya min be nin sura yɛrɛ kɔnɔ nin sura kuna bena ɲɛfɛ jahadu ni doni ala y'u fara ɲɔgɔn ka aya kelen kɔnɔ o ko bali jahadu yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni doni tɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ko a bɛ jahadu kɛ doni t'a bolo a bɛ tiɲɛli kɛ jahadu in kɔnɔna la jahadu yɛrɛ bɛ kɛ ni doni de ko donc doni ɲini ale bɛ fi sabilillahi kɔnɔ masarifu jakal ibn usaymin a bɛ min fɔ majmu fatawa kɔnɔ a ko ni mɔgɔ min ni doni ɲini na de don a nana ma jaka b'an bolo a ko ne b'a fɛ ka baara bɛ bila k'i yɛrɛ lankolonya doni ɲini dɔrɔn kama a ko an b'a fɔ a ma bisimila i san musaka i bɛ doni ɲini min na san musaka bɛ bɛn joli ma n'a y'a fɔ a ko an b'a ta jaka la k'a d'a ma parce que doni ɲini na bɛ mantɔn bɛɛ dɛ doni ɲini na ale bɛ mantɔn bɛɛ dɛ n'a ye doni in fana sɔrɔ doni nafa ma a bɛ mantɔn bɛɛ de nafa donc o bɛ don fi sabilillahi kɔnɔ jaka bɛ ta k'a di doni ɲini na ma pour a ka fɛrɛ a ka se ka doni ɲini mais a ko ni mɔgɔ min nana an ma ko ne b'a fɛ kin bolo bɛ fɛn bɛɛ la k'a kɛ ala batola ye su ni tile a kin dɛmɛ jaka la a ko an b'a fɔ o tigi ye taa baara kɛ n'i sera ka bato minnu kɛ i ka baara wajibilen kɔfɛ i b'o kɛ a ko mais an tɛ jaka d'a ma parce que batokɛla i ka bato nafa b'i kelen pewu de i ka bato nafa b'i kelen pewu de k'a fɔ n bɛ n yɛrɛ lankolonya bato kama ka baara bɛɛ to yen an ka jaka di i ma o kama a ko an t'o kɛ doni ɲinina kɔni jaka bɛ d'a ma o min ye misiri jɔli donikɛbaw dɔw b'a fɔ ko fi sabilillahi ko misiri ala ka sira dɛ i bɛ se ka jaka don misiri jɔli la jaka tɛ se ka don misiri jɔli la jaka tɛ se ka kɛ ka sira dila jaka tɛ se ka kɛ ka forage se mɔgɔw ye jaka tɛ se ka don ninnu yɔrɔ la fi sabilillahi min filɛ nin ye jahadu dɔrɔn de don min bɛ fara ka doni ɲini parce que donikɛbaw ko ni aw ko misiri jɔli fi sabilillahi don ala sira de don ka sira dila mɔgɔw ye ala sira de don ka forage se mɔgɔw ye ala sira de don u ko innama min nana aya in kun na o kun ye mun ye o la innama adatu lil hasr jate do de fora ko jaka kana tɛmɛ ni jate hakɛ kan bon ni aw ko fi sabilillahi ko ala sira bɛɛ donc kun tala ka jateli la ni ko fi sabilillahi ala sira bɛɛ de b'o kɔnɔ kun tɛ jateli na tuguni donc kuma sahale o fi sabilillahi min filɛ nin ye jahadukɛla minnu ni saratiw ye baitul mali kɔnɔ ani doni ɲininaw jaka bɛ ta ka di ninnu ma u ka haju hakɛ nin ye wolonfilanan ye segina wa ibn sabil siraden huwa almusafiru almujtazu fi baladi laysa mahu shay'un yasta'inu bihi ala safari tamade atama to de do atemena silama dugu de la aka sure fara be banna foyi t'a bolo min b'a lase a ka se yɔrɔ la a dɛsɛra yɔrɔ min ni silamɛya jaka bɛ yen an bɛ jaka ta ka d'a ma hakɛ min b'a lase a ka se yɔrɔ la an b'a ta ka d'a ma jaka la ou bien ni mɔgɔ b'a fɛ n b'a fɛ ka taama dɛ taama dɔ bɛ ne bolo n b'a fɛ ka taama mais moyen ti n ye taama in musaka tɛ n bolo ni jaka bɛ yen taamaden de don a ka taama hakɛ min b'a lata ka segin an b'a ta ka d'a ma ibn sabil an b'a ta ka d'a ma bon n'a surefanaw dɛsɛra yɔrɔ min hali n'a y'a sɔrɔ nafolotigi de don a ka dugu la a ka jamana la nafolotigi de don mais a bɛ yɔrɔ min a ka nafagatiw de dɛsɛra an t'a fɔ a ye ko jagoya juru ta ayi ni jaka bɛ an bɛ jaka ta ka d'a ma min b'a lase a ka se yɔrɔ la nin de ye awa seginna ye min ye jaka dɔ yɔrɔ ye bon nin naani min filɛ nin ye ko olu nana bi fi jarafiya taamaden filɛ sisan n'a dɛsɛra yɔrɔ min an ko wari juman b'i lase ka se yɔrɔ ma a ko 50,000 bɛ se ka ne lase
ambe wabi duru takadama ni ala yake ashera akad dugu imma kasor wabi duru mabba wabi sabaya lashe wa mugan tora bolo wa muga inti ataye akashagi kata jakatiguma parce que wabi duru ndira ma dépasser min kama tanke na shera atotora atate adira alema kundo de kama na be tara okuyi na fule na be mata okuyi na ewa abasagide akasagi jakatiguma ni jakatigu te na yere baro be dugu min na fanta min be na be jakamina akata di uma akana atodude fi jerefiya mana yeninde fi ngo fi fora wal khariminata e minyo o fi riqabi ta nyofo jurumani tigita abo chogo kelendela iko juru de bila anye jaka dima ta ika juru sara itara ika jurumani tigi min ka juru bila ko nyafara kana wori ndude shagi kata di jaka tiguma parce que c'est adiri makum min kama amado okuina donc itate amadi ema ko ikamara ko itado asagi abo chogodela jahadu kelo fana bo chogodela ni jaka taraka duma ko kata jahadula jahadu manyana bo jahadu ko yumbora la manyana bo jaka min bu bolo tate de ukasage amaduma ku kamara ku tado adiri makundo de kama na amado ku inadro akasage donc abo chogola tama den tabo chogodela ni jaka dirama akatama musaka de kama jaka imata aka musakala an ube musaka ye dogo la totora tate amadama ko ataro akamara adira makudo de kama na mato kuna abo sagire donc nani folo ni inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alayhi wal mu'allafati qulubuhum wal amilina alayhi wal mu'allafati qulubuhum ninani ni jakka min diru mawutade do nu yuma ko bola umako mashama tanka dira ma utade do asagilite uluka nyofo kunu asagilite uluka lamu lilite muliki adira uluma utade do uya marade abetara atotora o utado amata ukakunko yerela o utado sagilite uluka ni munun nana ofiri gabi kana nani toyina ulutate lilite muliki woyede kofi jarafiya adira uluma kundo de kama na donno kuina afule na mado kunna kasade donc jaka do yoro ni yoro shegi de do tumami ala yen ninfo ako faridata min allah nin kiri min fule ninye kiri de na latigira kabo ala fe ni ala ya latige ka ke fardaye ka ke wajibiye jaka katila nin chogola ninye farda de kabo ala fe ninye fella tigilende kabo ala fe ni ala yere ya latige ka bila jonka jaka katila nin chogodela wallahu alimun hakim ala yedoni masade ala kiri masade ay alimu bi jawahiril umur wa bawatiniha ala be ko kene malado abu kononado o bi masalih ibadihi ala de ba ka jonka masalaha be min ala de bodo wodi ya to jakatila nin chogodela hakim fima yaquluhu wa yafaluhu wa yashrahu wa yahkumu bihi ala yekiri bagade fana ala be kuma min fo abe ke wale minke abe sariya mi sariya abe kiri min tige ko donna do ola abo chogodo la ilaha illa huwa wala rabba siwahu bato fensite min ka bato ciyaye dam masatte ni alate donc ala yire doni masay ala ye kiri don bagaye na ye ko min ke chogo mi fo anka ko chogo de la wa jakka do yoro ye nindo yoro shegide anya fo chogo mi mugo chaman be mishiri joli wala be jakka do ala jakkate do ala sira dila wona di dugu ka hera ko min forobu ka jakkato takadala jakkate do yorote foraji chenu amba fe ka kolondo se ka foraji do se ka di duguma nube wori hakke min bila mugo ka do bu ka jakkata ka do la jakkat do yoroto oye jaka do yoro yenni yoro shegi do la kele ibi ka jaka do odela ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن
قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. ومنهم الذين ألقوا مغودوا بمنافقولا يؤذون النبي ويقولون هو أذن قولوا بتشيدن تورو وبافو كو تشيدي كو أكتلو كسرو سونين كونغا تني تردون دبي mana na kuma foraye abe dala ka cide lagosi ko cide nye mogo minye ko ni kuma fo ale abe dala kuma ni ya foye ko abe swama abe da kuma bela kul ma marafuye ujunun khairul lakum ciden ka kuma min fulen nye ewa tilo masurma min fulen munye ni kuma fora cide nye na ba mina na be da ala ciden ka tilo surma min fulen ni nyawma herade parce que ciden be kuma be lamede me ciden na ye kuma la me ciden te kuma beta ka barakena wala to bun kasir ko ay man qala lahu shay'a saddaqahu wa man haddathahu fina saddaqahu wujunu kore munye ko ni fen fo ciden ma ko be dala an ka kibariyala ni fen fa la fona abe dala فَيْجَاجِينَاهُ وَهَلَفُنَا لَهُ صَدَقْنَا donc hari nan matakele yorola ciden ko ni mo minye kuma fo abeso hari nan matakele yorola na nan taran cogo fo ida an kalila doro abantoy ko banka kuma mina bantoy parce que ale kuma fora e doro abe dala ba mina ni haran matakele yorola na ma an kalila ye doro minya to amata ni ujurade tumbanna doro ko ya banne ko be danna ala ko qul ujunu khair lakum ay huwa ujunu khair ciden ka tulo lamel min fulen ni abe kuma be me ko o ye herade ya arifu sadiqa min al-kajibi parce que ciden ka lamel be min fulen ni abe kuma be mina ne ote komi ko ate fen kalamon kuma ube fo ciden me abe tinya tigi do ka bo galon tigila ni kuma fora cidenye nin taye cinyaye ciden bo do ka bo galon tigula cinya tigun ciden bo do ka bo galon tigula nin taye cinyaye ciden bo do nin taye galonye ciden bo do ate komi aya dade ko atido de ni kuma fora cidenye doro alebe kuma lameli min ka kuma lameli na ka kuma milani nye herade parce que ni aleye kuma lamme kumina abe cinya tigido ka bo galon tigila يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين أي ويصدق المؤمنين ونكما فورا تشيدني أبي مؤمنون أبو تشينا تيغرا تشيدي أدالم بألالا أدالم بمؤمنون لا نكما فورا تشيدني مؤمنون ككما تشيدن بدا ولا مغو منافقين ككما تدالا أبي دا مؤمنون ككما لا مأتي منافقون ككما لا ورحمة للذين آمنوا منكم أو تشيدن النعمة ده مغوم لمن أولا وهو حجة على الكافرين تشيدن كتشيدن النعمة ده مؤمنون تشيدن كتشيدن كحوجة ده جو كافروكا نمغوم لمن تشيدن يتغراكو تشيدن النعمة ده إما أكيرا سببوه ki kishi kibo halakila ki ke sababu kiro arjanna kono awa ciden fana ka ciden nya min fulen ninye huja de do kafiri be ka fana qiyama do kafiri fana be dugu kolo ka kuma tuboro ka fo ala antum ti do de antum ma do de ciden de maciyama wote abeke awma mu'minu ye lagara ciden ka ciden nya be ka awma hennaye aw mu'minu ma hinnaye lagara ni nema abeke kafiru ka hujaye ولهذا قال تعالى نند كوسو ألاكو والذين يوجون رسول الله لهم عذاب أليم مغمون باكي كتيجين تورو لا جابا يلا غير لا جابا من بولا دمي يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين يحلفون بالله
munafiqun bu kaleni alaye li yardukum pour mu'minun aw kanisun jawu munafiqun ni aw mu'minu bora jahadu yoro la munu mata jahadu la munafiqun nunum bena ubu kale awye pour aka jawu koro pour aka nison jawu koro wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdauhu in kanu mu'minin sanu kana kali aw mu'minu ko bawu jenyini ala ani ala ka cide ukaka kawulude jenyini fono ni mu'minu do utuma kan ka to kelende ko fe folo ni mu'minu do sanu kana kale aw mu'minu ye nabora jahdu yoro la ko be aw jenyini pour aw kan nison jawu koro ala na ka cide utunkan ka wulude jenyini folo ko wulude nisonja folo ala yu nyamara minna ukate cide mbora kata jahadu minna uko bo kata nofe tanke ni mu'minu tundo utunkan ka nindeke sanu kana kale awunye kuba u jenyini utunkan ka ala ka jende nyini ani ka cide jenyini ni mu'minu do ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم ألم يعلم ألك يعلم منافقون ما دودوا أنهم من يحادد الله ورسوله كن مغوم على سوسو كتيدن سوسو يا لو لما دنكنا كادوا أنه من هذا الله عز وجل هذا قريموني أي ساقه وهاربه وخالفه يا لو لما دوا نمغمني على صصو كعلى كله وكان في حد والله ورسوله في حد إكراسا إذي فا على نكتيدن بافا mana eka kuma foto bai fanna ala na ka ciden ka kuma foto ba da munafa eka kewa da ba da munafa ala na ka ciden ka nyamar kan ba da munafa ninde o man yuhadidillah ekere sai bi fanna ala na ka ciden ba da munafa na ala ko ya lawlu ma do kuni mugo yen ninke fa anna lahu nara jahannama ko jahannaba tasuma de biye qalida fiha niddo natta so men kono be dumete bo yala wulu man nindowa yala munafiqu man nindowa koni mugo ya ala soso mugo ni ciden soso jahannaba tasuma de biye la gara ibe do kono ibe duma kono fana zalika liqijul azim aw ninyima maloyaye ani dogoyali maloyam min dogoyali min kabbo kosobe ninyima maloyali ani dogoyali min kabbo kosobe donc ni nyaayira jon kelenkela hada maden kelenkela ala sosoli ciden sosoli yere kolosama mugo be ala sosode mugo be ciden sosode ado ala ko foyti inye ikado ko foyti inye lagara jannaba tasuma ko ciden yo fo hadisa fana law ako kullu ummati yadkhuluna li jannata illa man aba qila man ya aba ya rasulullah qala man atani dakhala li jannati ومن أساني فقد أبا شيدين قال كم منتم بيبي دوار جنة كنو فني مغمين بنار جنة دونيما أكو شيدي جنب بار جنة فنا دونيما أكوني مغو تغران نكو إبي دوار جنة مني مغو يني سوسو يريد بنا كدوار جنة شيدين سوسو بغا فويتي يني جهنم باتاسوماتي مغو كي يرقرش ode ya to har nim bidiyan ni nim mawlidi bambalin mawlidi kunta munun fule jamana in kono ala soso belebele bawde do ciden soso belebele bawde do o bebe donni ayaw kono falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabu alim mo ko yere kolo side mo munun be ciden kan nyamaru kan fonko nyogonya ala ko tigi ku yere kolo shi fitina kanu soro jiya kono ya folo ube la jaba belebele ba la jaba min bu dimi o kanu soro la gara tuma misal fawzani ya kutuba ke ni kutuba do ke ciden ka batolika ayenni aya kala ako ay ala fule ka mugo baga mugo munun be ciden soso ala yu baga ka kankari dawye ko fula bu soro ko folo ko fitina bu tigi soro jiya kono
ako fitina in be se ka ke ki dusukun fiye ka fikiri ni te se ka hera ko yere ye ite se ka kanda mina ite se ka cinya ye o fitina min bi soro diya kuna ko be se ka ke ala ka bana do bilili farikolo la ite lafiya fo katisa ako fitina do ye munye ala be se ka nani nafolo nagashi ani nafolo kasaraw ani ka minye ewa hinna baliya ni sécurité baliya ñogon faga ko bila ani ñogon ca ka ñanama yakono fitina be se ka koye oye jiya taye lagarata la jaba min bi ladimi o de ato wakati be mbe cheikhul islam bun temiya ka kuma fo ako o kullu sharri fil alam wa bala'u wa fitnatun wa qahatun wa tasallutul adu wa ghayru zalika sababuhu mukhalafatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa da'watu ila ghayrillah cheikhul islam bun temiya ko ako ko jugu be jiya kono balaw be jiya kono fitina be jiya kono sanji dese be jiya kono ani ka jugu lasu ku bila silamaw la anu nuna nyogonaw akwa sababu te foye ni tiren sosolite a sababu ye tiren sosolide ako ani hada madem be nyogon wole minna kata ala tana bato minna balaw be jiya kono haran ka jamano fitina no ka balaw ni kasara bambola be tiren sosoli nin bidiya munu fulen ni nyede balaw min be unofe fitna mun bu unofe na ya soro jamana ka famaw ube dina don ube sharia don balaw ni fitna munu mun be ni mawludu ni nun kele nofe utunde so abadaw ka ke jamana kono kasara mun bu nofe balaw mun bu nofe ala yere de ba dando ado fuleya mugo ako ala ko yala wuluma dowa ko ni mugo ni ala sosode iye ciden sosode ko jahannaba tasuma de biye be duma kono fana e pe oye malo yayi mala khara malo ya min kabo ko sobe donc ala kan kisi kantanga kabo ala sosolima ala kan kisi kantanga kabo ciden sosolima ala sosoli ciden sosoli hera tu ko koy hera tu ko de jamana wulawo bafo ko abe négociation ke yamfe mankan kabila mankan kadda sécurité bina jamana kono cogo mi kaw bo boli la kasur aw yere de tasuma mena baga ye jamana kono aben ni mushriki barani nin kaburu bato minna nin kaburu jara minna de ani aben ni bidiya munun ke jamana kono de mo shi take ka tasuma su kado jamana in kono ni bidiya mo wote aw ba fa ko be so de so nyina kaw yere ke ko ni mo be négociation ke ko be so de so nyina na jamana be suma cogo mi aw yere de ba ke ka tasuma do jamana la mushrikiya de be tasuma do jamana la bidiya de be tasuma do jamana la fitina ni balaw be nin jamana in kono be cidan sosoli abbe ala sosoli hera be jamana in kono mogo munum ba ke ka ala bato cogo nyuma na de mogo munum ba ke ka ciden bato cogo nyuma na ulude hera be jamana in ka me mogo be bidiya keli la di ewa jamana in kono ete foila ka tasuma do jamana la doro e bodela ala kan kisu toro de ma يعذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون يحذر المنافقون ألكم منافقوا بشرى أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم munafiqu besira ko ala kana sora jigi uluka sora min be mogo kibariya min be ulu dusukun kono ka fo mogo ye ko munafiqu besira koro ala fana yo ke fana munafiqu mujahidu ko wakati be munafiqu dama be yorola ube kuma udovo fo a uba fo dola ala ban suturala atabo kenema utumbe sira ubake ka kuma munu fo kelembe yoro la nube kuma munu fo min buddu sukun kono utumbe sira ala kana sura jigu ka sura min beto ka gundo borto abe komi aya wurina ni ala ko iza jaawuka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah numa ubu foni foli togoye ala mi foni togo minye wa yaquluna fi anfusihim ubake kafu unnin kono laula yuwajibuna Allah bima naqulu
an filɛ ka min fɔ n'a y'a sɔrɔ ala ba a kalama y'a sɔrɔ ala ta an sutura ko ala tun b'a lajaba kan mais n'i y'a ye ala y'an sutura kan a ma lajaba ala ma lajaba donc ala t'an ka gundo mɔrɔtɔ hasibuhum jahannam ala ko jahannaba y'u wasa o k'a fɔ ne ye sutura de ne mu sutura o jahannaba y'u wasa yaslawnaha fa bisal masir u bɛ bila jahannaba kɔnɔ u laban yɔrɔ juguyara donc tuma min ni aya fana la u tun bɛ sira ko mun b'u dusukun kɔnɔ u yɛrɛ dama n'u bɛ ko minnu fɔ wagati bɛ u jɔrɔlen de tun bɛ u bɛ sira ko ala kana sora jigi sora min bɛ olu lamaloya awa ala y'u jaabi ni aya kɔnɔ ni ala ko qul mamura f'u ye istahzi'u ayi aw ka tilonkɛ kɛ banne aw ka tilonkɛ kɛ ni diina ye dɛ inna allaha mukhrijum ma tahjaruna a bɛ sira min ye ala b'a bɔ aw ka taa la banne aw ka tilonkɛ kɛ ni diina ye dɛ a bɛ sira min ye ala b'a bɔ kɛnɛ kan ala bɛna u maloya aya wɛrɛ kɔnɔ ko ala ko am hasiba alladhina fi qulubihim maradun ala ko yala mɔgɔw y'a jigi de ba munafiqiya bɛ minnu dusukun kɔnɔ alla yughrija allahu adghanahum silamiya juguya min b'u dusukun kɔnɔ ciden juguya min b'u dusukun kɔnɔ yala olu y'a jigi ko ni ala t'o bɔ de ya olu y'o de jigi ko silamiya jugu min b'u dusukun kɔnɔ ciden juguya min b'u dusukun ne t'o bɔ n b'a bɔ dɛ ka taa aya laban na wala tarifannahum fi lahanil qawli ala ko i bɛna munafiqu dɔ hari u ka kuma cogo la u ka kumaw tiɲɛ cogo i bɛna u ka munafiqiya dɔ o la walihaja qala qatadatu nin de kosɔn qatadatu ko kanat tusamma hadhihi sura al-fadihatu fadihatu limunafiqina nin de kosɔn qatadatu tun bɛ nin sura wele kom la maloyali sura ko sura min nana ka munafiqu la maloya ala ko bɛ sira u b'a mun bɛ dusukun kɔnɔ u bɛ sira ko ala kana sura jigi k'a bɔ ayiwa ala m'u to ye fana ala y'a bɔ fana a y'u ka gundo bɛɛ bɔ ka nin sura jigin k'u lebu k'u wayiba k'u ka gundo bɛɛ bɛ kɛnɛma u tun bɛ sira min a y'u sɔrɔ ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون ولئن سألتهم ني منافقين ننينك ليقولن وبافو إنما كنا نخوض ونلعب ko antum be baro sempulu de la dron ka togo be baro la ani antum be tilonke de la nin fana sababu ye munye Abdullah ibn Umar qala ar-rajulu fi ghazwati Tabuka fi majlis yawma ko kuto Tabuka keleina Tabuka kele yoro la ko dondolo usigilembe yoro dola ceedo de ko ma araitu misla qurra'ina haulai arkhaba butuna wala akjaba alisuna wala ajabuna inda liqai akam be cide na kasheba ma munafaqi do usigile ko an ka kalambaw munu fule nenye akam be jomma cide ni seba mu'minu to ko an ka kalankela munu fule nenye ko ne ma mogoye ni aka kono kabo kubo mana ma mogoye mimbe na furo kanu kubo ma mogoye mimbe galon tige kubo ma mogoye kele yoro la ni mogo mimbe shira kubo akambe chiri ni seyebo de mane ku be na furo fe ko ube galon tige ewa ko kele yoro la fana ko jite ude do ku be shira fa qala rajulu fil masjidi tumami munafiqin yin fo ceedo ko ka to mishiri kono ka jabuta walakinnaka munafiqun akuye galon tige iye kuma min fonni nye iye galon tige me eye munafaqi de la ughbiranna rasulullah sallallahu alaihi wasallam in fule kan nin kuma min fon ba la se ci de ma beta foye de iye galon tige munafaqi de iye nin kuma min fon beta la se ci de ma fa balagha jalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa najala alquran fa qala abdullah ibn umar kuma in fole ci de nye harisan na chogo dola ci de nye Abdullah ibn Umar yago cide nye munafiqin min ye kuma info cide nya wole ko de nin kuma fo akoko wale mafu ce min tara kuma illakale o hamina gele ko sobe
parce que b'a fɛ ka galon tigɛ ya ko fo ale nimisira ko ale tɛ se ka ale tɛ taa nin ko ɲɔgɔnna fɔ ciden ye tuguni Abdullah ibn Umar ko ana araytuhu muta'alliqa bihaqbi naqati rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanqubu li hijaratu tuma mi ciye munafiqin wala akoko ale ma fode ala ya aya jiki kuma bi aya wureno o la gadi qalu kalimatul kufr ala ko kafir kumai o ya fode koy kafir kumai o ya fode nin kele cey kiden ka ewa nyame nu kirige be nyame la ube juru min dala kashiri cey mbake kode mina ka talon ciden no fe aba ka nyame ka Abdullah ibn Umar ko fo ale nyabala ewa belew bake ka papa cey no fe talon to ba a goshi abake abe ciden no fe abake ka fo cidenye ya rasulullah alaka cide inna ma kunna naqudu na labu amma kuma in foni sobe koy ne ya fure doro ambe tamayro de la ka chogobe barola doro ani nya fo tilunke de kama ma fo sobe kama ala ko cide ma qul afuye abillahi ni ala wa ayatihi ani alaka ayan wa rasulihi ana alaka cide kuntum tastajun aw betilunke kenode ko ya fo tilunke de kama ma fo sobe kama alaka cide alaka ayan ulu de tilunke fenyewa ala te mo shika tilunke fenye alaka ayan te mo ka tilunke fenye alaka cide te mo ka tilunke fenye لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين لا تعتذروا ألكم منافقون ما كانوا أجر سيفو أكنوا أجر فوده kwa nye kuma info tilonke kama amma fo sobe kama anya fo pura kan chogobe baro de la dro ka baro janyo ngolo akana wujura fo ha qad kafartum ba'da imanikum aw kafiriyara de dro kan liman yakofe aw kafiriyara de akal liman yakofe inna afu anta ifat minkum ninya faraj jamakulu dola ninya faraj jamakulu do bolo awla no ajibu ta'ifatu jamakulu do koni be awlambe ulula jaba parce que munafiq groupe mununye ninfo ado tobira Allah ya faruma ado matubi comme Abdullah ibn Ubay ibn Salul nunna ngono ulu kala jaba gu usoro lagara ninya fara jamakulu do bolo awla jamakulu do be awlambe ulula jaba de bi annahum kanu mujrimin parce que ulu kera tiali kelawde kera fajiru de kera tiali kelawde donc mbalman ni aya ni ñu islamia tiya fen tammi mo tunko anko fo me dongre me nimbu kono ko tammi ko batammi jatera ko niya dola kelenke ka islamia tiya na pew ni aya de o ko tay ni aya ya do delila waye munye ni mo ye tilunkeke ala ka sariya ci de ni islamia sariya adabu mununi jogo munun nana ni mogo ye tulunke kenu ulu ye ibe bo silamiya kuni kafirara pew misali la ciden de ko bomboshi kabila bomboshi ala kasariya de wajibi de bomboshi katoy akana di mogo min be tulunke kenu bomboshi tigiye kala goshi ka tulunke kenu ye do ba koroni du ba fo bube ba fo ko bomboshi lama bomboshi tigi ka nyagabo ka tulunke kenai ka yele ala ko parce que aye dina matarfa ka bongo sibila iye kafiri de nimbo okono iye kafiri de adellay munye qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastajuna ala ana laka aya wa ana laka ciraw be tilonke kenode la tatajiru qad kafartum ba'da imanikum akana ujura sifo aw kafiri yara de duraka limani yakofe ni mogo ya ka fini tige ka birare ka ba kuru fura kofe o de bi etoro e dusukun kono ibe yele bonda ke nay ko dogoni kulusi dona ko asera nima ate kiloti do sinya kele nim bebe fo jamana in kono ya mogo bin nin kuma sugu fo
pour dina la gosili de sababu la iye kafiri de ibe salli ni sunnu ani be Allah makota sila ni aya de ya delilai musum minye hijabu do ka yere sutura ala kama nu yulu ye ninja ki yere do borokono ki yere siri ki yere do borokono ni mugo be hijabu la gosi ni chogola bi toro duskun kono ye kafiri de mugo hijabu tigi be tilunka kenai ka yere bonda kenai ko parce que ya yere sutura ala ya nyamare sutura min kake cide nyamare sutura min kake ebe yele bonda ke node ko ke kon ninja donc ye kafiri de adela fule qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazuna la ta'tajiru qad kafartum ba'da imanikum donc mugo be islamiya sharia adabu de madrafa ya ka bombo sibla aya ka finitige musum be hijabula ibe nisonja koro iba demede ibe courage de dama mais ni eye tilunko kenore ka yele olade ye kafiri de oyede ni yele ala de ni ye koyin fana koyi dusukun kono iye kafiri tuguni aya wore fana koso mugo minye hijabu do ni yere de mandi ka bombo si tigi yere ye o de mandi o de be toro dusukun kono ka mo ka fini panenye o yere de be toro ka dusukun kono de mandi ka salli wode kam yere me micro la o de be toro ka dusukun kono de mandi ye kafiri de adela munye jalika bi annahum karihu ma anjala Allah fa habata amalahum suratu muhammad kono uye fende ko ala ye min jigi ala fana yu ka bara be tiya bari mo go chaman ba disi gosi ko abe islamiya kono ka sura bolen do islamiya kono ata kalama nin ko suko jamana kono jamana kam mo go chaman ma foyi ko fo islamiya sariyaw ani islamiya ka adabun ani islamiya ka jogo nyumon umabila foyi contrôle ko bo ni koni ko qur'ana kote doro koni ko hadisa ko tabe komi yetasuma taywa almeti abe komi iyo mene ka do duskun kono mais suni tele afoko amerique yenni degere kurabo france yenni degere kurabo kan ni loi qur'ana ti kan ni sare qur'ana ti witiluma joko lamede kosobe ko journaliste sare ko lamede kosoro yoroni kele boke mais ala kote ciden kote foy mangu ye ni ote aw ko islamai foy mango aw ye ala kote foy mango aw ye ciden kote o de be aw toro aw dusukun ko aw kawe islamai mugo bo chogola ni islamiya sariya foli bi de wa bi toro hadisa sariya foli bi de wa bi toro ibe sallira ibe sunna ibe sunji tugula ibe bange bagabato la be fu jalika bi annahum karihu ma anjala fa habata amalahum aw niyatilun ke nay fana kayele atigila idonna ni aya fana kono qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazuna la ta'tajiru qad kafartum ba'da imanikum ikafir yara ni tilon ko kenay fana ka yela la ikafir yara ibora silamiya kono bon mogo dobe se ka kanto ko ni karasa ka bombosi nebe tilon ko kenay ni ma tilon ko kenay ko dina kamade dina ko kadinye bombosi kadinye menne ka kalimende do ne ka fulande do ne ka sinanko de do ne tilon ko kenay yere de ye junubu ko yere la ye haramuke hari ni ma bo silamiya kono yoro la ye haramuke parce que ana ko la yashgharu qawm min qawmi asa an yakunu khayra minhum wala nisaa'u min nisa'i asa an yakuna khayra minhunna ala ko che inyuguna che kana yela ala de kana yela ala ko ibe tilonge kenai ala ko iba soro be yele min ne be tilonge kenai ala fa kawshiye akawshiya muso inyuguna muso kana yela la de kana tilunke kenaye de iba sore be tilunke keni nyogona muso minye o kawshiye donc anana suratul mutaffifuna kuno wa innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakuna wa idha maru bihim yatahamajuna wa idha anqalabu ila ahlihim inqalabu fakihina wa idha arawhum qalu inna haula ila dallun وما أرسل عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون هل صوب الكفار ما كانوا يفعلون كايرانية تلونك كنا يرده
iye junubu ke ya haramu ke ni aya fula de boyira suratul mutaffifina ka aya min fulen ni ani ewa ni aya min ya akala suratul hujurat atode kono ni aya fula fana ya yira ni ko ne kalime de do ne ka fula de ne ka sinan ko de ne kante dina koma iye haramu ke ya kabaira junubu ke manay kisilente fam fura imbela ala ka dina ka ko tilonke na yele ako toye do pew aye sinan ko yake yoro were ni fulando aye awo fulanya ewa yele ke yoro were ni sinan ko de aye sinan ko ye chogo ya were la mi minye dina ko ye ayo bola pew dina ko te tilonke fenye de kana tilonke keni mo ye dina ko la ni ya ke dina de kama dina inde la gosiri kama i kafiriyara ni ma ke dina la gosiri kama ya ke atigi yere de kama ye junubu ke kabayra junubu bi kanna afula be kisilente ala ka hakki mandam المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون المنافقون والمنافقات ألكم منافقون تيمون أني منافقون مسومون بعضهم من بعد أولو بنيغون كنور مؤمنون تابنا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض faranfancha be aya fulan na cogo ni ɲɔgɔn cɛ munafiqu koni be ɲɔgɔn kɔnɔ dɛ ya'muruna bil munkari munafiqu be ɲɔgɔn ɲamara ni kɔkɔnen de ye wa yanhauna lil ma'ruf munafiqu be ɲɔgɔn ɲamara wa yanhauna lil ma'ruf munafiqu be ɲɔgɔn bali ko ɲuma de la ulu ka jɛ ɲɔgɔnya u be ɲɔgɔn kɔnɔ de u be ɲɔgɔn na de u be ɲɔgɔn ɲamara ni kɔkɔnenw de ye ani haramu ko u be ɲɔgɔn bali ko ɲumanw la wa yaqbiduna aydiyahum u b'u ka bolow mina ka bɔ nafagatili la ala ka sira la u b'u bolo mina nafagatili la ala ka sira la yaqbiduna aydihim ay ala infaqi fi sabilillah ay ta tawsiru lajɛ u b'u bolo mina ka bɔ nafagatili la ala ka sira la parce que mɔgɔ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u fililen don u t'a fɛ fana mɔgɔ k'olu ka fili dɔn k'u b'u yɛrɛ profiter ka tiɲɛ d'u yɛrɛ ma bolo mina nalen jamanaw kɔnɔ fɔlɔ u ye mun kɛ ko ala ko munafiqu k'u b'u bolo mina o kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ko ala ko munafiqu de b'u bolo mina o yuqbiduna aydiyahum ko ala ko bolo mina ko munafiqi baara de don ko ala ko munafiqu b'u ka bolo de mina ko mɔgɔ b'a bolo mina ko ye munafiqi de nin ye de ka ala ka aya tawsirini yɛrɛ ka hakilina ye tawsiri kɛla sima nin fɔ ye k'a fɔ yuqbiduna aydiyahum o de y'a to an ko mun ya salafuya yɛrɛ nati nko nin ko sugu de an ko fo mɔgɔw ka sage ka taa salafu de ka faamu ma yala karni saba shebon ani tabinaw ta u ka kuma fotaw ɲini i ka to ka kitabu lajɛ i t'a sɔrɔ salafu si bolo ko a ye nin tawsiri ko bolo mina de do salli la donc ni e taara a tawsiri o ye o be mina ye wa e tɛ kuranna do kan nin jamakulu sababo o de y'a to u b'a fɔ alquran wa sunna ala fahmi salafu salih Qur'an ni sunna faamu de comme salafu salihu ya faamu cogo min ni e ye Qur'an aya do ke ka tawsiri ka ke ko do ye i ye hadisa tawsiri ka ko do ye an bɛ taa salafu ka tawsiru lajɛ de aya in na an bɛ taa salafu ka sarahu lajɛ hadisa la ni e taama kɛ u ta ye dɔrɔn e ye fu bɔ i da an mako t'a la i t'a to i ka jifa kɔnɔ an mako si t'a la awa nin kataw de bɛ jamana mɔgɔ caman la silama caman bɛ hari minnu b'a fɔ ko n'olu ye sunnamɔgɔw ye mais i bɛ kataw caman kɔnɔ nin de y'u jɛ u b'a kɛ ka hadisa minnu faamu u b'a kɛ ka aya minnu faamu k'u tawsiru m'u sagi ka taa sarafu de ka faamu ma olu yɛrɛ ye arabukan minnu dɔ dɔrɔn u b'a fɔ ko jafɔ ko ala ka ayaw ko ye ka ciden hadisa a tɛ se ka k'a ye o de y'a to Sheikh Albani ko
ako dawatu salafiya min fulen ni nya ka jolen be pied saba de ka shen saba ako dawatu salafiya be shen saba de ka afolo alquran fulanna as-sunnatu shahihatu sabana wa fahmihima على فهم السلف الصالح من الصحابة والتابعين وتابعيهم شغل بانكم أكو دعوة السلف يبين نبيين سبادك فلو قرآن أكو فلنا سنة سهلة سبنا قرآن ني سنة سهلة إكو فامو كمي سلف الصالح يفهمو تقومي أكو سلف الصالح يفهمو جوني سيبون تابعينو nunu nye Qur'ana ni hadisa famu chogomi fana ka Qur'ana ni hadisa famu o chogodela awa ko jamakulu filila depuis gale ani sisa ako jamakulu filila o ka fili sababu ye munye o ye piye sabana inde bila ka Qur'ana ni sunna famu la famu salafu sali o yode bila o filila jamakulu filila depuis gale ani sisa jamakulu filile be jian kono u ye pied sabana inde bila ka Qur'ana ni sunna fahamu la fahamu salafu salih donc o bora u bolo o tumben ni fo jamana en kono ko munafiqu bu bolo mina ay ni bolo mina mi fule ni bu bolo mina ka bon nafaqatilila ala kashirala ayel la nyini ode nasullah ni munafiqun nunu unyana alako fanasiyahum ala fana yutoy jalla jabala yawmal qiyamah don unyinana la garabaraku unyinana alako fanasiyahum ay amalahum muamalatan man nasiyahum ala fana yu bara nyogonya komi ni mo min nyinana iko mana ala fana yutoy ayuto la jabakono ayuka nemali toy abe komi aya wer kono ni alako al yawma nansakum bimba to tasuma kono kama nasaytum liqa'a yawmikum haja komi awnyinana aka bidoin kumbe nyogonya bara awnyinana ko chogomide e wa binne fana bawto tasuma kono ya إن المنافقين هم الفاسقون ألاكم منافقون فله ولود فاسق ولود بورن ولا كان يمرو كان كونو أي الخارجون عن طريق الحق منافقون بولن تيا شراكا وبولن تيا شراك كونو داخلون في طريق الدلالة ودون في السرادلا فاسق كورين منافقون بورا تيا شراك كونو وتارا دو في السرادلا كونو وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار النار جهنم خالدين فيها ألاكو كن علي الله دوتا منافقو تيمويه أني منافقو مسلمون أني كافرون ني جهنم تاسما الله دوتا ويه يوم القيامة دنبودو جهنم كنو بدوما كنو هي حسبهم جهنم يوسا سرايه ni alaye min bila munafiqu cemaw nye anu musomaw ani kafiru nye min bila nye waye jahannaba tasuma de ubeddo akono beddo ma kono oyu wasa walanahumullah ala yuge kwa kubo akanema kono walahum azabun muqim la jababu ya qiyam la jaba min beddo muka asigilende buka kadumuka kudayate buka كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخذتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
كالذين من قبلكم ألا كن منافقون فلده يقول تعالى أصاب هؤلاء أيمون منافقون من كافروا سروا من أجاب الله تعالى في الدنيا والآخرة ألا كلا جاب يسر جيان اللاغرة كما أصاب من قبلهم كم كافر منون تمنا أولوني ألا كلا جاب يسر جيان اللاغرة تشغمي donc ni munafiqin nunu ni kafirin nunu ala kala jaba yulu fana soro jiyani lagara kono komo chogo de la komi munun temena wulunya kanu asadda minkum quwwata qur'ana jigna mugo munun tilela munafiqin nu kafir munun tumba chemana musomo ala kala jaba ya awsoro komi kafir munun temena aw la jaba yusoro jiyani lagara chogomi la jaba ya aw fana soro jiyani lagara chogo kerendela kanu asadda minkum quwwata uluffangatun ka giri awye kafir munun temena awye munafiqun munun temena awye uluffangatun ka giri awye wa aksara amwala wa aulada ulukan nafurtun kacha katema kan nafuluka ukaddeuntun kancha katema deunka fastamtau bi khalaqihim ni alayen ni yoro min du uluma jiya kono nyen nema mun du ma jiya kono yu ka damu bonu kan nema e jiya de kono fastamta'atum bi khalaqikum aw fana ni alayen nema min ki aw fana jiya kono afana ka damu bona tayede kama samtal ladina min qablikum kumi mugo munun temen awnye ulu yu ka damu bonu kan nema yen ni jiya nyana ya kono chogomi bi khalaqihim nu kan nema uye jiya kono aw fana ka takede wa qulitum kalladina khadu aka chogobe ala sosola aka chogobe kafiri ala komo lu yere chogobe kafir la wunye chogome ulaika habitat amaluhum nini mugo munun kerani chogola ka kafir folo munun temenu wunye kula dege uka jiya damu ke chogoda kula dege uka chogobe chogola ala ka kafiri ayina kafira nene ala yani lagara nunun tigla mugo ka bara uchinyaleno في الدنيا والآخرة نونون تغلمو دا كبارا وچيالي نجاني لاغرا وأولئك هم القاشرون نونون دي پردلين دو لاغرا فنا دونك نيا يران فنا بن كثير بي كوريا كي كتا حديثا دو من آيا لنيني مونيه هذا مدن كلن كله كي يرى كروشي كافر فلو منون تمنا إنيه منافق فلو منون تمنا نو چيماني مسوما يرى كروشي كانوا لدغ كجيان ينمو چوغلا kanu la daga kajiya damu bo chogola kanu yen na daga kajiya bi chogola ni yo ke min yu soro abi soro akwa hadisan na nabi hurayta bolo ko ciden ko qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam sana akashe hadisa ma ko buna basa ko ma asbaha laylata bil barihati ko fuyi bolente ko mi busu ani sinisu mana ko su nunu be bolende do mana kafiru fulo munun temena munafiq fulo munun temena ani kafiru munun be jian kono munafiq munun be kwa be kelenya ko yo ladde o ko fa na ciden ka hadisala ko ciden ko wallazi nafsi bi yadihi ciden kun kallani masai nimbe masamin bolo la tatabi'unna sunanan ladhina min qablikum shibran bisbiri ciden ko abena tugu mo kasira ko mo munun temena unye abenu kasira mina katugu kasira ko sibrinya kele ni sibrinya kele nu ye sibrinya kele ke yoro mabe sibrinya kele ke wajira abi jirai nu ye nongo ke yoro me abe nongo ke wa ba abi ba nu ye tege sama ke yoro me abo nyogona ke hatta law dagalu juhura dabbi la dagalutumu har nu donna kor dinga kono abe do no fe qalu wa man hum ya rasul allah ahlul kitab sebo ko ciden ma ni mugo jumaw ye nunu ye nambu la dege nin chogola kitabe dun kan ba qala faman ciden ko nulu te jondo kitabe dun ke de doke ne kam manto aw binatu kitabe dun ke no fe yahudani nasara nu ye sibrinya kele ke yoro mi abe sibrinya la kele ke nu ye nongo ke yoro mi abe nongo ke no fe nu ye tege ba e wa sama ke yoro mi abo ko no fe nu haru don na ko dinga ko na be don no fe hadisa wore be ciden ko haru nu jera u ban no fe bolon kono aba jaba no fe bolon kono kula dege yahudani nasara ote keneka hari mawlidi min fulani yanko yahudi Allah dege de do ngon nasara Allah dege de do ciden ka dina tew ala tate ciden tate
nasara la dege derende do man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum en ko do yere tumbo fo ko e wa kercho be isa take ko lu fana be mamuru take ko kercho mbu ka ewa ciden take ko lu fana bu ka ciden ta amma ken nasara la dege ya o don nembe ciden ka hadisa de kono ciden nyen nim fo de ewa nim mawlidi nunum bebo ni ewa tabulo ewa ni yahudi la dege anin nasara la dege abeyo ode sina dina doteo ate dina kono ate se ka ke dina ya bara galon bebe tike subuha bebe fo nyagambi bebe fo ne fo kata mogo saite de la sor mawlida qur'ana ni sunna kono fo katisa saite mawlida de la sor ibe se ka kede ntade nyere yere sago ke anin ka mogo nyagabo ibe se ka mawlidi keno anin be wori surala ibe se ka mawlidi kenai anin ni ne tara ye mawlidi ke yero dumuni be akonyo lamade do dumunu be dombe mijiki be ibe se ko fore mi ala ko konete ite se ka fuko ala ko do de ibe se ka ke ntayi nyereye jamana minye ko laiste de ko be kita fo be kitake ibe se ka ke no oye me kana sa kare laicité be mali yande jiya kono yade laicité kaburu kono koy Allahu akbar laicité te kaburu kono koy ma rabbuk وما نبيك وما دينك خلاص نجابو نيانا ارجنا سوفلي بولو نجابو منا يبتا سما دينا كونوي نكرم موي كراسايو nka terigai karasayo nka maba karasa fulana o anka jamana laiste de o anka jamana peilake o ote fo kaburu kono de itigi alay jonne ikan nabi nyuma ciden de be nyinin kila koy ikan nabi nyuma na ya soro eye ciden ta nyanyini jiya kono aye min fo aye min ke ibalula odeka inyana may odeka isara odeka nuko ma nabiyuka ibafo nabiyyu rasulullah sallallahu alaihi wasallam jabu bedio men na ya soro tumbe jiya kono ye la ilaha illallah muhammadur rasulullah ibafo mo no fete me ciden ka tabulo eta ka ko teri gawni ewa mabashiraw ni mawlidu kuntaw ni jaraw ibo unno fo odela idon na kaburu kono na nu ko ma nabiyuka ibako la adri kunta qulu kama yaqulu nas ibi yereke komi ko ibi miri ka fo mete se ka fo ilaba ibafo malika fulentado betumba fo mamur rasulullah pana tumba fo mamur rasulullah malika fula ba fu yalla talaita wala daraita ema awunya nyini jiya kono mo munun tumbe ciden taka ema tugulu ko ebe na fo unde kaburu kono ke emado summa yadrabuhu bi mitraqati min hadid bayna ujunayhi fayashihu shay hatta yasmahu kull shay illa sagalain o ko fen nege fi marto de be malika fulay mbolo ni jabu manyay bolo nege fi marto ibake ki gosi tilo fulani nyogon ci be kulo kanna jinya damfem be ba me fo jinani hadamade ciden ka hadisa dola akon nege fi marato ko nu ya da hiju mo hakke min be nyogon soro minna nu jera la utese ka wule ka bo anola be gosine de tilo fulani nyogon ce atese ka tere ga foyo abe munun no fe do wato la bu abi jahannama abe ni wolele kala jugu munun no fe no ba wole kata jahannama ma itese ko lu to fo kabru kono utenyi nin kila malika utenyi nin kila yere tese ko foyere ibe nyinin ka ciden de la ambe min fo hada ma dawnye mo ka hakili soro ka sabali anta ye konnan jade nambe herafe awye jian ambe herafe awye lagara ni mo mi yo fam ni mo mi nyuma fam ni nyana ka bande nyagabo ibaki yere de la ni donna kaburu kono domi itumbe min yere no ka do teti ka kaburu yere la ubeta wori tugude ka kaburu la munun tumbe a miliyari duma uba million tanta ka duma borola ube million bugando borola ka dum million bin nani beta wulude ka janajala ne e min e wan fantan kulen min bu no fe be sa yere ka tu do kaburu kono ta kalama yere ti kalama yere alaka hakni manda mo balima jamana de wala ka hakil duma nu benni woleli kala jugu munun bolo ala ku bu bolo kusagi kata qur'ana ma kusagi kata ciden ka sunna ma sallallahu alaihi wasallam subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk